On était au Rodana la renouveau télé sugantili la folini wala nyumando obedi au kilingelina bela jelema omanake yoro yoro lani sanga kofolina nege kanya wolovla sanga tan ani woro obe ango kumaso kono omanake sogomara felala omanake shukoro balimbala sabula an laje bagaw mauka wakatu chugoya te kilini wa ante laje jamana kilina amelaje jien fantanan bela jelina bebe foka kenya ni ga wakatu chugoya ye kuni renouveau sogomara kunafuni kene sigitole. Wakati ale boloda chugo o flenye fem metalike nogola obena da kabala mali marabolo kilingilina bela jelin konna la foni marabolo kilimbo ala o itawdeni yino sankolo bejeya olu feino samia fefien onachi anga marabolo kilingilina bela jelin konna la foni tawdeni bo ala kafara tomboktu kan ni marabolo fla konna la bi ko klima fefien bechi olu feino afien fanga fene ote bonya kosowe fem metalike bioro jan flelis ko nasiratike fe ko gele binana dun ala an koro marabolo konna la ka sababu yake gongonci ye ugayoro janfleli mi madamne kilometri 7 ka tabla woro bonyonkula no bora la mali fanto fe gele tinana dun bi yoro janflelu la ko sanfie ni sanji o bolo daleno bi klila fana to dunin kofe walma shufe joila marabolo konna la buguni kulikoro kita nara nyoro kidal menaka gawo ani kai ko big liga ina kile bota hakeya ko yelema batena dum bitani kunu tane nyogonche ola kaikaw feino bi oluga kile bota hakeya beke digere bisabani nani nye kulikoro bisaba ani saba sika soka oluta beke digere bisaba e segu digere bisaba ani saba mopti bisaba ani woro tomboktu digere binani gao binani ani kilin kidal binani ani kili menaka digere binani tawdeni olu de tabe yelengata digere binani ani nanina buguni ani kuchala bi olu ka kile bota hakeya obeke digere bisaba ani kilinyi kitakaw olu tabe ke bisaba ani sabaye nyoro ani nara digere bisaba ani duru duwanza bisaba ani kononton san bisaba ani fla banyangara digere bisaba ani woro joilakaw olu tabeke bisaba ani sabaye gurmara rus olu tabeke digere binani ani kilenye bamako distriki konna la sankolo ko nogo bena da kabala fem kon be talike samia fe finyela obena chi me afinye fanga ote bonya kosobe nga biyoro janflelu ko gele atena na du ala ko sanfie ni sanji o bolodale no bikle la fana to dunin kofe walma shuina klega ina kile bota hakeya o bijo digere bisaba ani flala bamakuna la mini sogomada ina kene chira neke kanya woro temele ni sanga shigi nye kilebe na bi neke kanya tan shigi mana temeni sanga biduru ani konontoni ne wakati boloda chogo e kadi maliden kelingelina ma abedi aw madongo do anga bara folo be talike o la kadam ne kay kata bla fota udini akunye malide manake mali fan fa ikaseki itafa ni tani bladon ikakile journée konnala ko ala ka bikle heredi ambela jilima bi kuma so kona no amma fla de be anno isa kabasidi be kafara ne fanta to mota yere kan o la ambe anga dibila barake ba fo amaru el konare alebe sengala fie bo mankanina isa kaba aliga labon sabatira soni awena nyogala soro donki barukan Isaka va in soroma fanta to mota ka songora fe foli di ma ka songora fe foli di alla me baga na fle baga bela jelema ani galabu ani nison jabe na usoro andale bala ka fo u fana nison jalemba be am bismillah u ka salon u ka moblu kono anu ka boro ka dawla ka soyage do be soli poi ka gerensigi ka te premier sigi sikatala o sugi ala ni e mo ma fitini dun ni o tem ne ga mi o projet mayne abesina ka nyala mi di jigi ka ambe foli di la me bani fle baka bela jele ma mamuno ni olubiye u ka chaka da o fene so ka ba yere to ka fo do bana do ka barake oro kono be fen folo mi kala o e teleye ka bla renouveau la ambe o ma fo mamuno fene ni oluba la je u ka akei baw kono yoro frana oni doro olube na dro ba bla renouveau tele la mali chaka da bela jele na o ba so nu e doni fra o be doni la ja ambu fene fo kuniti kama kika bisimila mne mbari tarani anyo fo Burkina sogomade na ni ma hakili jigi ambalma Burkina bula ku bela jeleni sogoma ka foli kɛ ka di adi baga ma no e maître Bakari Dambele ka bɔ yanga so ale de tara Burkina comme ale ye journal donbaga ye avocat ye olu bɛ munumunu fan bɛɛ lajɛlen fɛ a hakili jiginna a terikɛ la a nana sama ni complet ɲumanba ye na an b'a fɔ merci beaucoup monsieur Adima
ayiwa kunnafoniw bɛna tali kɛ minnu ka sɔgɔmada in na joona joona olu filɛ nin ye Goodluck Jonathan ni ale ye CEDEAO ka surunali dɔnbaga ye k'ale makɔnɔlen don Bamakɔ bi a kunkun n'a ɲɛɲɛ a bɛ anw bolokɔrɔ yan nɔ maa 200 ɲɔgɔnna ko olu bɔnɛna u ni na Menaka kɔnɔna la Gacia kuma lasela o de ye o kuma bɔ k'a bin min ye kunnafoniw ye fɛnɛ ni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko tajiw sɔngɔ ko dɔɔni wɛrɛ bɛ sɔn ka yɛlɛ a kan o bɛna kɛ cogo di Bakari Sidibe a bɛ n'o kunnafoni di an ma ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ko bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min ni o kɛlen don ka bila ka kɛɲɛ ni foroba cakɛlaw olu ye ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ninnu kunnafoniw de ye bakurubaw ye ni Usman Togo sɔnna k'a ɲɛ kɔmi an bɛ segin ka na walawala. An balimaw an bɛ aw fo aw ka danaya la ka ɲɛsin Renouveau Jabarani a n'a kumasow ma walasa ka aw kunnafoni an y'a fɔ kuma daminɛ la n ko Mali jamana ani jamana wɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamanaw olu kɛlen don ka don kɛrɛnkɛrɛnnen bila don min ni o bɛ bɛn juin kalo tile 23 ma san o san k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin forobaca kɛlaw ma n'a bɛ fɔ a ma ko fonction publique nin baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu n'olu bɛ forobaca kɛ ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin u ma ka hakilina miiriw k'u kan ani fɛnɛ ni o ye sifinnakaw olu ka se ka don baara la ka se ka baara galabu ka sɔrɔ kɛ n'i y'a ta ka jateminɛ forobaca yɛrɛ n'i ye jamana ta ka jateminɛ ale sigilen bɛ forobaca o de kɔ la ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko la Ema Fifamɛ Nunao ani Zakaria Umar Keita olu ye munumunu kɛ u bɛna a ɲɛfɔ an ye. Minnu bɛ baara kɛ forobaca kɔnɔna la olu saralen don jamana fɛ o baara hukumu kɔnɔna la sariya dɔw de sigilen don sen kan u kan ka mun labato o bi tali kɛ baara daminɛ wagati ani a kuncɛ wagati kan o bɛ gafe kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko code du travail malidenw ka yeta la minnu mago ɲɛ ci bɛ se forobacakɛyɔrɔw ma olu caman y'a yira k'a fɔ ko baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen t'u ka baara sariyaw bato. Ne bɛna facture de sara en tout cas ne bɛna heure min na n bɛna sɔrɔ u kɔni dafalen don u k'u ka baaraw kɛ ne bɛna 9h waati bon souvent i bɛ bɛn dɔ ye guichet la olu ka accueil kɛcogo ka ɲi souvent i bɛ bɛn dɔ ye olu fana ta bɛ mɔgɔ énervé kuma dɔw la. Baara ka kan ka daminɛ 7h30 ils viennent à 8h mais u b'a sɛbɛn 7h30 ne y'o yɔrɔ dɔw la. dɔw tɛ na yɛrɛ n'i taara yɛrɛ taa ka segin o taa ka segin kuma dɔ la i bɛ bɔ yɔrɔ jan i bɛ taa i ka baara tɛ ɲɛnabɔ plus d'une semaine kelen i b'a kɛ taa ka segin la a tɛ ɲɛnabɔ ne bɛ ɲini u fɛ u ka changer. 9h b'a sɔrɔ dɔw ma na a midi déjà u b'a k'u bɛ taa so n'u nana baarakɛyɔrɔ la fana yan'u ka baara daminɛ u bɛ sigi k'a kɛ baro ye. K'a fara u ka retard kan baarakɛyɔrɔ nali la maa dɔw y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko baarakɛla ninnu tɛ mɔgɔ bisimila ka ɲɛ i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogoya min na. Service dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la n'i taara u bɛ bonya u bɛ fɛn bɛɛ kɛ u bɛ occupé la mais dɔw bɛ yen ne bɛ t'i jɔ t'i filɛ yɛrɛ ko ne nana o b'a sɔrɔ dɔ nana ni minɛn dɔ ye u bɛ ka n'o feere olu yɛrɛ b'o occupé o la fɔlɔ surtout aw muso ninnu tiɲɛ yɛrɛ la i t'a sɔrɔ yɔrɔ falen don nin ye joli mɔgɔ jɔlen don n'a tilar'o la tuma min na a bɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba a bɛ cogo di. Anw bɛ baara kɛ fonction publique la anw de ye Mali ye n'a ma baara kɛ Mali bɛ avancer cogo jumɛn an ɲɛ bɛ pays tɔw la olu bɛ baara kɛ mais min fɔ autorité mɔgɔ fana yan'u ka denmisɛnninw bila ka taa u ka école professionnelle développer. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don forobaca kama san o san juin kalo tile 23 o don bɛ ɲɛnɛmaya a ka ca ni san 20 ye bi o wale in bɛ kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ di bɛɛ lajɛlen ma gɛlɛya minnu bɛ forobacakɛyɔrɔw kɔnɔna la k'olu kofɔ ani ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la. Bi kan ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye o hukumu kɔnɔ walasa maa minnu n'u bɛ forobaca kɛ ni kuma minnu fɔlen don an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko tiɲɛw don o la forobacakɛlaw kan k'u hakili to bi ɲɔgɔndonya o ka kɛ hakilina miiri ye u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn k'a fɔ ko maaw ni olu bɛ taa ka taa fɛnw sara facturew ni fɛn wɛrɛw ani impôts sara o de bɛ kɛ ka olu yɛrɛ sara nka kuma dɔw la olu yɛrɛ ka jugu o mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ kɛ sababu ye k'olu sara o la bi an b'a fɔ forobaca kɛbagaw ye ko u ni seli nka u k'u hakili to baara taabolo la ka sɔrɔ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn caman bɛ fɔ forobacakɛlaw ma an bɛ taa kunnafoni hukumu kɔnɔ halisa min ye CEDEAO ka surunali dɔnbaga ye Goodluck Jonathan ale kan ka na anw fɛ yan Bamakɔ bi a kan ka kɛ yan nɔ lɛri 48 ɲɔgɔnna kɔnɔna la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Goodluck Jonathan a mana se anw fɛ yan nɔ
kumasenw olu bɛna tali kɛ min kan o ye ka fɔ fanga cɛfurancɛ fanga kundama ni o dɔnna min kan ka kɛ a kɔnɔ o kan ka na o ni jamana ɲɛmɔgɔ olu ka se ka kuma kɛ o kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ ko ye nka ɲininkali tɛnkura Dr Ibrahima Sango la ale min n'ale ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min ni o yɛrɛ ɲɛsinnen don kalatako ma l'Observatoire des élections et la bonne gouvernance ale ko ale hakili la ko waleya ɲuman don Ibrahima Sango an k'a lamɛn. Kabini CEDEAO président ye ɲɔgɔn ye Ghana sommet extraordinaire la u y'a fɔ ko u bɛna Goodluck Jonathan bila ka na Mali la pour que k'a lajɛ an ka autorités u bɛ fɛ dɔ ka fara transition kan n'a fɔ ma ko prolongation mun de bɛna kɛ o kɔnɔ maintenant a durée mun bɛna kɛ est-ce que constitution bɛna kalan tuguni ou bien constitution kura de bɛna sigi est-ce que loi organique des députés u bɛna kalan tuguni est-ce que an bɛna taa loi électorale kura la hali n'an b'a dɔn bi na loi dɔ taara mun bɛ kalanta kow ɲɛma donc ni ye kalataw lajɛ président sigi de bɛna kɛ wa député sigi de bɛna kɛ ou bien conseil communal sigi de bɛna kɛ n'o ye maire sigiw ye ou bien référendum bɛna kɛ donc k'a lajɛ kalo 3 nin kɔ mun bɛna kɛ kalo 6 nin kɔ ni mun bɛna kɛ san 1 nin kɔ mun bɛna kɛ o de ye chronogramme ye k'a fɔ ko fɛn minnu gouvernement bɛ fɛ k'o kɛ a k'o fɛsɛfɛsɛ k'o di kɛ bataki ye k'a di Goodluck Jonathan ma n'o ye CEDEAO mɔgɔw ka ciden ye donc Goodluck Jonathan a bɛna Mali la o de nɔfɛ nana ni kalo 18 ye ni ye kalo 24 farala kan a bɛ kɛ kalo 42 ye bon or ni an y'a ye an kɛrɛfɛ dugu minnu fana bɛ transition na n'o ye Burkina ani Guinée olu ko k'olu ka transition k'a bɛ kɛ kalo 36 ye donc a bɛ komi Mali ka transition bɛna janya n'o ye mais hali ni Mali ka transition bɛna janya n'o ye an k'a dɔn mun bɛna kɛ parce que o ye wajibi de gouvernement kan transition mɔgɔw kan u k'a fɔ an ye mun bɛna kɛ. Ayiwa an bɛ taa halisa ni kunnafoni ye Menakakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko maa ba caman bɛ yen nɔ ko minnu bɔnɛna u ni na ko wa ko 9,000 ɲɔgɔn na ko olu bɔra u sigiyɔrɔ la nin ye min ye jɛkulu min n'a bɛ wele ko Gacha o ka kuma lasela o de ye ni kuma lase an baarakɛɲɔgɔn kumakɛlaw ni o ye dɔ cɛ wele mɔgɔw ma a y'a yira k'a fɔ ko bibi in na ko gɛlɛyaba kɔni ko o binnen don Menaka kɔnɔna la ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka surunali don ka ɲɛsin Menakakaw ma Awa Sanogo ale bɛ a kungo n'a ɲɛɲɛ d'a ma. Ka kɛ ni Fahad Ag Mahamudu ka kuma ye ni ale yɛrɛ Gacha secrétaire général ye a ka ɲininkaliw la an baara ɲɔgɔn dɔw fɛ ni o ye dɛsuwɛli ye a y'a yira k'a fɔ ko in kɔni k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko sabula ko maa ninnu si selen tɛ ka to u sigiyɔrɔw la u bɛɛ lajɛlen jagoyalen don Ala ye minnu yɛrɛ garizigɛ k'olu ni kisi olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara Menaka dugu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko ni wuli ka jɔ ma kɛ ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa Menaka dugu kɔnɔna la a ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin dugu kofɔlen mɔgɔw bolo fɔ a kɛra sababu ye u taara ka u ka forow baganw k'olu bɛɛ lajɛlen to u kɔ walasa ka se ka u ni kisi ni waleya jugu ninnu ma cogoya min na État islamique au Grand Sahara groupe maaw bolo araba tɛmɛnen jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement pour le salut de l'Azawad ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 22 ko olu bɔnɛna u ni na maa danɛ jugukɛlaw bolo usine gaz localité la ni o yɛrɛ bɛ Menaka mara la an filɛ nin waati mun na kunnafoni diyɔrɔ foyi kɔni ma ni ko sɛbɛntiya halisa ko malidenw an fara ɲɔgɔn kan walasa baaraw olu ka se ka ɲa kunnafoni man di kosɛbɛ ka sɔrɔ ka yirala k'a fɔ ko tajiw ko olu sɔngɔ o bɛ sɔn ka yɛlɛn kɔ tuguni dɔgɔkun in kɔnɔna la ni kunnafoni yɛrɛ bɔra ka bin min ye taji o baarakɛlaw yɛrɛ fan fɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko ni Ala ma janga ko tajiw sɔngɔ k'a bɛ sɔn ka yɛlɛn kura ye yaasa ka faamuyali sɔrɔ kunnafoni na Bakari Sidibe ale ye munumunu kɛ ani ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan. maa minnu bɛ taji doni ni kana n'a ye jamana kɔnɔna na olu ka laseliw la n'i y'a ye taji sɔngɔ yɛlɛnnen don olu ka station kɔnɔna na k'o sababu ye mun farala prix kan tajiw bɔyɔrɔw la kunɲɔgɔn tɛmɛnen kɔnɔna na a tun yirala k'a fɔ yɛlɛma ma don sɔngɔkow la o de kama maa minnu bɛ taji doni ni kana n'a ye jamana kɔnɔna na olu tun bɛ hakili falenfalenna kunɲɔgɔn tɛmɛnen na walasa u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ o de kama lajɛrɛ dɔw bolodala nin kunɲɔgɔn kɔnɔna na min b'a to sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ ka kɛɲɛ ni taji sɔngɔ yɛlɛnni ye a yirala k'a fɔ citerne taji ma o bi t'i jɔ miliyɔn 9 bɔ ɲɔgɔn ko la min ye taxe douanière ye ale kɔni ye 260 ye ani k'a yira k'a fɔ min ye sɔngɔko ye taji feereyɔrɔw la dɔrɔmɛ 10 kɔni farala kan a bɛ kunɲɔgɔn 2 bɔ ani a fana bɛ se ka kɛ i n'a fɔ Sénégal ta ɲɔgɔn yɔrɔ min litiri kelen sɔngɔ bi t'i jɔ 200 bɔ ɲɔgɔn ko la ani dɔɔni fana farala gasoil sɔngɔ kan. Ayiwa an bɛ kunnafoni kunfɔlɔ olu ɲɔngiri yan na Fanta Tomota k'an kɔtɛrɛma bɔ a tɔw mana kɛ minnu ye tako filanan la an bɛ olu kamaru ɲɔgɔn kan k'a di lamɛnbagaw ani filɛbagaw ma.
Isa Kabasidiwe ka ifo ni kibaruya ndilila maliden kelengeli ma ame taga ɲɛfɛ ni kibaruya ye dɔndɔni sori Ibrahim Diallo ambe ale bisimila an b'a lajɛ ni sori ka labɛnw sabatilen do ko nɛgɛ karafetigiw ka jateminɛ Sira Kamara ale an ka bi nɛgɛ karafetigi Sira i b'a lajɛ nani sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka jama ladɔnniya tan ni ka segin kan